tile 20 ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan sa ko armée ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri hukumu kɔnɔna na baro kɛlɛtigi ko ten maaninfinw bɛ se ka lakana cogo min wolomasiri tabaw ye wuli ka jɔ damadɔni kɛ nin tile damadɔ ninnu fana kɔnɔna na bamansiwale ni juguwale kɛbaw k'u caman halaki k'u bɔ baara la pewu Sadio Kamara ka kuma n'o ye général de corps d'armée ministre de la défense ye k'u bila ka taa repos éternel la o la sa juillet kalo tile 15 wolomasiri taba minnu bɛ AES kɔnɔna na u n'u ka pankuru u ye bamansiwale kɛba maa 40 bɔ baara la pewu u faralen ɲɔgɔn kan Andra Buganikaw fɛ yen mena ka marabolo kɔnɔna na min ye armée ye ani AES sɔrɔdasiw u jɛra k'o kɛ n'u ka pankuru ye juillet kalo tile 17 bamansiwale ni ɲuguwale kɛbaw ka dogoyɔrɔ dɔ tun bɛ Segu kɛrɛnkɛrɛnna ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na u ye wulikajɔ fana kɛ ye maa 30 ɲɔgɔnna bamansiwale kɛbaw la k'olu fana bila ka taa repos éternel la sabula u ka degelikɛyɔrɔ dɔ de kun don n'o ye u ka camp d'entraînement n'u ka minɛnw caman ye ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na armée a y'o fana baara ban juillet kalo tile 29 pick-up 2 bamansiwale ɲuguwale kɛbaw tun b'o kɔnɔ o tun b'a ka janda Mali wolomasiri tabaw ɲɛ Agɛlɛko sira kan u y'olu fana bɔ baara la pewu ka taa ni minɛn ninnu bɛɛ lajɛlen olu sera u seyɔrɔ la fala ye min ye nin wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen bamansiwale ɲuguwale kɛbaw kɔni u ye duguma sara ta a bɛɛ lajɛlen na wa min ye armée ye a b'a ka baara la fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ a y'a yira sa k'a fɔ ko a ka communiqué kɔnɔ na bi fana wolomasiri tabaw ka dagayɔrɔ dɔ fana bɛ yen a n'u ka degeli yɔrɔ dɔ fana bɛ yen Tina Aishakaw fɛ Tumutu marabolo la wulikajɔ kɛra ka taa yen fana da walo k'o filenkolonci k'o da kolonci min ye baro kɛlɛtigi ye k'a b'a ɲini dugudenw fɛ k'an ka hakilina kɛ kelen ye bamansiwale ɲuguwale kɛbaa bɛ yɔrɔ yɔrɔ armée bɛ wulikajɔ kɛ k'a ɲini ka taa ko bɛɛ lajɛlen ban pewu lafiya bɛ se ka na cogo min na fala ye an bɛ taa Kidali marabolo kɔnɔna na Zeyin ta kɔni bɛ burudamɛkan na Kidalikaw sɔrɔdasiw minnu bɛ yen u ye baara min kɛ a daminɛ na burudamɛ dɔnkili dɔ b'a la dɛ fala ye n t'a dɔn olu ka dɔnkiliw caman fana bɛ sɔrɔ fɛn kan i t'a a fɛ f'a ka s'a kuma yɔrɔ ma tuma min na an ka sɔrɔ ka maaw a bɛ burudamɛkan de la an bɛ tila ka tubabukan ta k'a la. السلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد نكنا شديد غاسين جاتي بالديتار غد التاريخ ورغنا شديد ما راوش لان الدتام دغيور وان جوي دغوا تايوان سنه وان السينا فضن لسنه التمروين استوت رجوان تنكيدان نكنا دغالغو يا الغالم غردنا سنتين رورينا قال تسداجنا قال سنسيت تنكرستين كار تاما يا واتونا فلان غنضش لسنا كان يضنضي ما دغ جبهه تاسي توني افيلا نكنا الغهولان يمادن ويتتوينين ديس من الملوكة لأن جبهة سنكن إنها بوزيسيوننا تقدر نشلتا ونتكل عن 2012 هراش ليدر إنها مسنكيدان ندود الحكومة لنا ندود الدباراننا ورتي اللي ريس انت ما داود الدباران نسارترنا تمسينا الدباراننا دمسسو هود الحكومة لنا واسنجن الحكومة مالي نليلاس ندهال دغا وديقلن تجاوتنا الغافية الغكال دك الناس دواسي تتوني الارهاب دغتريت وارتا نكال دغتريت وارتا Région de Kidal, Cercle de Kidal, Conseil supérieur des Imrats de Hadi, CCA, coordination des chefs de fraction Imrats de Kidal, République du Mali, communiqué numéro 003 CCFI-K. La coordination des chefs de fraction Imrats de Hadi de la région de Kidal a appris avec stupéfaction ainsi posé communiqué via les réseaux sociaux de ralliement au FLA. Nous apportons un démenti formel à ces allégations sans fondement qui ne visent qu'à semer la confusion et la discorde entre les paisibles populations de la région. La communauté Imrad
la région de Kidal et ses alliés restent mobilisés et engagés avec la force de défense et de sécurité dans leur combat pour l'unité, la stabilité et l'intégrité territoriale du Mali. La communauté Imrad et alliée dénonce avec la dernière rigueur les actes d'enlèvement, d'agression et d'intimidation orchestrés par les groupes armés terroristes contre les populations civiles dans les localités d'Aguelhok, Takalot et Tassik, qui visent à terroriser les paisibles populations dans l'objectif. Aywa, falay. Iyere itina tlaka ni ngoro faje sa komi iyere ika maudo. Nga memi ngondo, komunike do kunde bora, ka ira sa ka fo komi ye imngadu ye, no ye kabila belebeleba ye Kidal konnana, kulugo ku farala flam wauka. Uya ira sa ka fo ko komunike inde te chenye bi chenye te sini, uluka wulika jo bela jelemeke ka keni Mali wulu masri tabauka bara ye. Bingali mume ka kɛ ka ɲɛsin dugudenw ma k'a sɔrɔ maa min u m'a bɔ min ye ɲɛ ka sɔrɔ o ko la o de olu ka laɲini ye bi armée ko cogo min ye imgadu ye olu fana ko ten u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri bɛɛ lajɛlen wa u b'a yira fana k'a fɔ ko bataki min bɔra a ma bɔ olu yɔrɔ bi a ma b'u yɔrɔ sini wa tiɲɛ yɛrɛ tɛ a waleya in na olu bɛ wulikajɔ min na bi o ye basigi ni lafiya ni se min kan ka sɔrɔ nin waati ninnu na olu ka sinsin wolomasiri tabaw ka se ka ɲɛ sɔrɔ u ka baaraw la Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ lafiya ani basigi kɔnɔna na imgadu unu nɔfɛmaw olu ka kuma a fanba ye nin ye fala ye sisan ni den ɲɛna a bɛ kɛ bɛɛ lajɛlen ta ye maa min kɛra première nationale ye fala ye n'o ye Abibatu Kɔnti Kulubali ye ko Prytanɛ kelen